cɛmani musoman denmisɛn ani maakɔrɔ i k'a dɔn duguba kɔnɔ ani togodalama Amadu Konare k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛmukan in kɔnɔ an y'a dɔn min ye jɔyɔrɔba ye a bɛ nin jɛmukan in na sabula a kɛra sababu ye ka maa caman bɔ fili la a kɛra sababu ye maa caman ka jamana dabolo ani jamana taabolo kosɛbɛ Amadu Konare n'a ma min fara a kan o tɛ bɔ a la fɛn kelen de b'a jɛ o ye min ye f'a ka kɛ sababu ye ka nafoloba de di karamɔgɔ ma o de b'a jɛ tɔ y'o dɔrɔn de ye ne ye Ala minɛ ni seedu kelen bɛ bɔ seedu nantumɛ o kelen bɛ bɔ awɔ o tuma i bɛ bana jatigi tɔw la wa ayi n ko seedu bɛ n bɔ seedu kelen seedu kelen bɛ n bɔ kuma banna Amadu Konare bi ye ntɛnɛn ye ntɛnɛn don duwaku daminɛ don i k'a dɔn duwaku daminɛ duguba kɔnɔma bɛɛ lajɛlen bɛ girinkajɔ boloda fɛɛrɛ ni dabali min kan ka tigɛ duwaku nata kɔnɔ a bɛ se ka gunjugu min ni k'a ja Amadu Konare o de la ntɛnɛn dugu maa jɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ girin i ko suba Amadu Konare k'a dɔn duguba kɔnɔma a maa kegu man jan dɛ Amadu Konare bɛɛ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ segin ɲɔgɔn fɛ mototigi mobilitigi sennama katakatani moto taxi Amadu Konare n'i y'an garilen goudron finman ani wulunin a bɛ k'i ɲɛna ko ayi ko diɲɛ wulila a ka gɛlɛn n'i ye dunan ye n'i na ko fɔlɔ don Bamakɔ n'i ye hadamaden girin dɔ ye a bɛ kɛ ko diɲɛ wulitɔ don e b'a fɔ ko i yɛrɛ bɛ laban bɛ wuli ka boli o e b'a fɔ ko mun t'a tɔ filɛ i fana bɛ tugu kɔ mun t'a dɔn b'i ye ka nin f'i ye ne na kuma Bamakɔ ne de ma Ala minɛ don dɔ la ka taa n bɔtɔ suguba la n nana n sigi Gabriel Touré rond-point in na Amadu Konare n ko n bɛ lafiya bɔ dɔɔnin ni mobili ni moto min bara ka bɔ numan fɛ n b'o natɔ lajɛ fo ka t'o se fo o bi tɛmɛna ka taa fo ayiwa Kininbolo fɛ n b'a fɔ ko n bɛ ɲɛ yɛlɛma dɔ bi bɔ o fankelen fana fɛ i k'a na kari ne tora o munumunu sa olu lajɛ fo ka ɲɛnamini kɛ bi burusukɔnɔ maa ti fɛ ye dɛ bon Segu fana a ma dɔn foyi tɛ fali wotoro kɔ mɛri bɛ Segu Fendi ni fali wotoro fɛn kelen min bɛ Segu k'o ka di accident a ka carré ninnu kɔni embouteillage tɛ Segu o t'a bilama ye e famanaw ma an minnu bɛ duguba dafa a ka ca san 1000 mun b'aw fɛ yen ni min tɛ ku feerela ye o ye fura feerela ye o ye furabulu feerela ye walima charbon feerela anw da aw ɲɛ aw ka jamana yɛrɛ bɛɛ kabini indépendance taara nafolotigi kelen dɔ de bɔra yen jande bina dosolo Allah e tɛ ɲɛdɔn waritigi jumɛn e tɛ ɲɛdɔn sisan wari batigi caman de bɛ yen cɛ tɛ hali an ka kunnafonidilaw olu kɛra miliyɔntigiw ye miliyɔn tɛ Seydou kun wa mandat daminɛ bɛ yen Seydou jira jɛnɛba a b'a dɔn min b'a la o Amadu Konare Hamɛdu Jakite bɛ nɛgɛ la n'a ye yamaruya di an b'an kɛ kunnafoni kan o bɛ bɛn kɔrɔ ye tiɲɛ ye nka ko duman mani nɔ si b'a se maa rɔ n bala n'o tɛ i yɛrɛ i bɛ k'i kele gu dɛ i bɛ k'i pan n ko a ne tun na n ko kamalennin kura dɔ nalen a banna koyi o siga b'e la de o siga ka di minɛ fiyewu ko kɔrɔ man di yɛrɛ jɔnni o ka di jɔnni chemise seerelenw bɛ na ani vɛsi Amadu Konare i dabɔ n ka kuma na o bɛ fɔ maanifin jɔlen ɲɛna sige Amadu Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant san 30 sɛbɛnni o tɛ bila ko ye dɔ kɛra sabula nin y'a bolo ko siɲɛ 5,900 ani siɲɛ 6 ye MSC ale de y'a sɛbɛn a ko Korowari masakɛ Alassane Dramane Ouattara i k'a dɔn sisan kɔni u yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko kɛra sɛbɛ ye nin jamana 3 ka bɔ CEDEAO la CEDEAO ko a dakolo bi ten a filenkolo bi ten Amadu Konare hali n'o y'a sɔrɔ waati bi kɛ a bɛ digi jamana 3 in na kosɛbɛ u dun bɛ Ala minɛ Ala minɛ jɔn tɛ malo habada Alassane Dramane Ouattara a ye wulikajɔ boloda min ye CEDEAO kɔnɔna ye a ko min ye sugandili o ka kɛ ni ka jamanakuntigi 3 sugandi o 3 bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka taama ni ka taa ni jamana ninnu sɛgɛrɛ min b'u kɔnɔ Ala ka n'o ci u ka kɛ sabula CEDEAO sigikun de ye farafinna ɲɛta farafinna i k'a dɔn a ka kolo girinya sɔrɔ ka jidi lakana ka jidi hali n'o y'a sɔrɔ keleku caman kɛra CEDEAO fɛ i k'a
do ato kumbo samba jote fe dola ati wore che kumbo Alassane Dramane Ouattara o de la aye wuli ka jo buluda ni ya ye tubabu kana mandate troika model ko na re ka do bulu kada chengana sabaka kani jamana saba yin zegere juna afama o katu kuma nywanya ika don awo bulu madara minunga ka fo u se ka kuma ninga mawasa for yasimbe iya dema ale tugo masakai Togo Patrice Talon ale Benin masakai Julius Manda Bio Sierra Leone masakai yoyi ni nu zaba farala nywanga jamana kuntigi saba ye k'olu sɛgɛrɛ ka taa kuma kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ala sago ka daw ye Amadu Kunare k'a dɔn a ka ca ala fɛ u ye layidu min da a n'u dusu bɔlen don u sɔn ka segin u kɔ sabula min ya an ka jɛ ye an ka fara ɲɔgɔn kan hakilinaw ka kelen ye yiriwa ka kɛ o de bɛ kɛ sababu ye a ko in gɛlɛyara kosɛbɛ fo k'a fɔ k'a to ten a ko sabula Mali yɛrɛ o kɔni ye ayiwa jiriju gosi kosɛbɛ bɛnkan kumaw ni sɛbɛnni minnu gɛra Algérie accord d'Alger Mali ko a t'a la bilen o da kolo cira nin ko minnu filɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ fara gɛlɛya kan jamana saba in u ye tɔgɔ min da ko AES i k'a dɔn dusu b'u la dɛ u ka wulikajɔ ni cɛsiri u dalen don a la dɛ u ka jamanadenw kɛlen bɛ k'ala minɛ ka tugu u ka masakɛw kɔ o tuma ni wulikajɔ ma boloda joona ko ɲɔgɔnya a ko bɛ gɛlɛya nin kun ye sɛbɛn ye MSC ka sɛbɛn don an ye min zalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tun wara ni misi panna misibirila kunna a to a ko cɛ sosorole an bɛ don min na i ko bi min ye l'indicateur du renouveau ale ni républicain o kuma bɛ a yira k'a fɔ M5 RFP n'i ma taa dɛmɛ don la kala la e ko i k'a dɔn k'a fɔ a kɛn tɛ sa ni kun fila ye n'i maa min hakili b'a la jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛrɛlen dusu kun sɛbɛkɔrɔ kasi bɛ waati min na Laji Burama a n'a denkɛ n'a limanaw olu tun kɛlen don ka Mali k'a kɛ i k'a dɔn lemuru belebeleba ye ni k'a bɛn o da ma u b'a bisi i k'a dɔn k'a tulu bɔ ni ka a nɔmɔdina a la a sɛbɛnnikɛla ko a guwanna fo k'a fɔ k'a to ten jamanadenw farala ɲɔgɔn kan bɔlɔ kɔnɔ ka kɛ jɛkulu ye u ko min ma M5 RFP a donni kama min ye k'a dɔn kɛlɛ tigɛrɛ min ye Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ kow ɲɛma i k'a dɔn ka taama fo ka babiw duba pewu nka min ye k'a dɔn jaabi sɔrɔla la o sabula min ye jamanaden faama bɛɛ lajɛlen faral'u ɲɔgɔn kan a donni kama min ye Laji Burama ka fanga ni ka a gwe k'a sugusuguma k'a fira da kan o min kɛra sababu ye sɔrɔdasiw olu donna kɛlɛ kɔnɔ a sɛbɛnnikɛla ko nka min kɛra i k'a dɔn M5 RFP sigili ye sen kan o de kɛra sababu ye i k'a dɔn sɔrɔdasiw yɛrɛ ka wele bila i k'a dɔn bandaw gwɛnnen kɔfɛ ni kana i k'a dɔn awa M5 RFP kuma ɲɔgɔnya k'a fɔ jamanaden faama b'a yɛrɛ sɔrɔ aw la a ti ɲa ma a ka minisiri ɲɛma di an ma wa o de kɛra sababu ye a donni kama hakili jagabɔ jɛkulu ɲɛma comité stratégique o kun ye Dr Choguel Kokala Mayiga a yɛrɛ k'a fɔ i k'a dɔn maa wɛrɛ tɛ anw bolo koyi Choguel de y'anw ka cɛbɔ ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen premier ministre y'a a dulokiba tara ka bila Choguel kana nka i k'a dɔn o ma kɛ kɛlɛ bannen ye sabula M5 RFP a sigira ni hakili jagabɔ hakilina jɔnjɔn minnu ye ani cɛŋana minnu ye politiki dɔnbaw ye ni u ye a fɛɛrɛbolow sigi a tora senna baara sira kan nka sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni min na i ko bi i k'a dɔn k'a fɔ a sɛbɛkɔrɔ bilen bɛ tɔn in kɔnɔ dɛ sabula min bɛ tali kɛ awa Choguel Kokala kɔfɛ maa min bɛ yen n'o dan bɛ ale kan n'o y'a ka nɔnka dankan ye awa karamɔgɔ Bubakari karamɔgɔ Tarawele k'u kɛlen don ka sabara k'a gun a kɔ bi ko a ma man di u ye u tɛ fɛ bi u tɛ fɛ sini wa ko fɔ k'a wulukolo gɛn ka bɔ i k'a dɔn Choguel ka danganya na sɛbɛnnikɛla ko u y'a hɔrɔnya fɔ k'a hadamadenya fɔ nka min ye a yɛrɛ fana dulonni b'a la kɛrɛ tɛ i b'a fɔ ko i k'a dɔn awa fɛn bɛ fɛn na nka sɛbɛnnikɛla ko sa a ma ɲa min kɔ u yɛrɛ ka fɔ la filiw nana ciya tɔgɔ min yɛrɛ bɛ yen ni ale yɛrɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ o la ni o ye i k'a dɔn awa EMK ye e ko olu ma a gɛn ka bɔ o jɔyɔrɔ la wa sabula olu ko i k'a dɔn n'i ye fɔlen ye k'i ye misibirila ye dɛ anw ne ye misi bila i kunna n'an y'an ka misiba gɛn ka bɔ i kunna e n'a kɛ cɛ sɔrɔ de gansan ye o tuma olu ko mandat min yɛrɛ bɛ yen n'olu y'o di Bubakari karamɔgɔ ma a ka taa M5 na dɛ k'olu y'o mandat ali puruti k'o minɛ a la i k'a dɔn k'a fɔ a tora ten sɛbɛnnikɛla ko olu y'o kɛ tuma min na Bubakari yɛrɛ a man to ten koyi a fana nana sɛbɛnniba kɛ o yɔrɔnin bɛɛ k'a yira k'a fɔ ko maa dɔw bɛ i k'a dɔn olu ka tɔ la n'olu b'a fɛ i k'a dɔn ka tɔ jigiya can wa ko fana y'olu gɛn bi y'olu gɛn
gɛlɛyara koyi lɛtiriw bɛ nga folofolo cogo min na sɛbɛnni de ka nɔgɔ ma diɲɛ bɛɛ ye polidima e b'a dɔn sɛbɛnni dɔw dun bɛ mago ɲa koyi ni e daba tugura y'a sɛbɛn yan fɛ ko e de don ne fana b'a sɛbɛn yan ko ne don a m'a kɛ cogo cogo la maa filani min bɛ ne kɔ Ahmed ni Mamutu bɛ ne kɔ an na ɲɔgɔn sama dɛ o tuma a b'o cogo la sɛbɛnnikɛla ko a ma ɲa min kɔ sa ko yɛrɛ nana don M5 yɛrɛ kɔnɔ o tuma u yɛrɛ nana sa limamu ni o ye imamu Umaru Jara ye ale fana i k'a dɔn minisiri kɔrɔ don min yɛrɛ ye i k'a dɔn M5 juma selila ba kun don u ye juma o juma sali Alaye u ye juma o juma sali i bɛ k'a minɛ waati kɛnɛ in ka ye bɛɛ ka segin i ka juma kan dɛ o ma minɛ wa munna o bɛ minɛ cogo di cogo di seli tɛ wa juma seli sura ma kala wa uruti ma kɛ wa juma seli ni hakilina min kun bɛ ɲɔgɔn na don kelen don wa ti kelen ye an m'an seli yani an bɛ fɛ de n'i bɛ fɛ ka sigiyɔrɔ sɔrɔ i bɛ taa joona seli waati ma se i t'i seli wa ayiwa bisimila ne kɔni bɛ min f'u ye u ka segin a kan dɛ a dubabu minɛ na ayiwa baasi juma selila fanga nɔfɛ fanga ma sɔrɔ wa ayi i bɛ k'a ka fanga kun banna mais hali dɔw banna o sɛbɛnnikɛla ko min ye M5 kɔrɔba yɛrɛ u m'aw farala ɲɔgɔn kan min ye i k'a dɔn imamu Umaru Jara limamu yɛrɛ ani ka taa se cɛbilen ma ni o ye i k'a dɔn Jamil Bitar olu fana farala ɲɔgɔn kan o yɔrɔnin bɛɛ k'an ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na dɛ Boubacar karamɔgɔ Tarawele min bɛ Sogɛli ka dangaɲa na dɛ nin cɛ in tɛ i k'a dɔn an hami fa bilen koyi sabula a bɛ Bizi Baza ni kirita minnu na nin tɛ nafa foyi lase M5 RFP ma o kuma olu fana dara réunion dɔ kɛ sufɛ dugutila fɛ ka se ka sɛbɛn dɔ bɔ hali a ma se ka tape koyi u y'a kɛ talifo kɔnɔ Jamil nana kala u ko ko ka kɛ ni Boubacar karamɔgɔ Tarawele a sɛbɛkɔrɔ dɛsɛ bɛ kolokoto co ka M5 nunjuru sama a tɛ se ka foyi sɛbɛlama kɛ a ɲɛfɛ bilen o kuma Bizi Baza ni sɔri kow ka ca a ka ko rɔ o kuma k'u y'a kanu u y'a gwalo k'a gɛn ka bɔ M5 kunna o kuma ko ka imamu Umaru bila a nɔ sɛbɛnnikɛla ko o jaabi bɔ yɔrɔ min na min ye FSD olu fana kumana olu mun ye Sogɛli yɛrɛ masurunyana maa ye kabi ko damina olu fana ko o kuma olu ye bataki dɔw fana mɛn bɔlɔlɔ kan olu fana t'o kalama olu fana nana kana ko olu fana nana maa caman gɛn o maaw cɛla Muntaka Tall ko Muntaka Tall Paul Ismaël Boro ani a tɔw ko olu fana y'olu wulukolo gɛn ko ka bɔ i k'a dɔn tɔ la a sɛbɛnnikɛla k'o kuma u dulonnen don n'o ye suspension ye o fana a ko kɛra Bizi Baza da ye ɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na i ko bi Sogɛli yɛrɛ de b'a kɛ cogo di sa ale yɛrɛ min ka kɔmaw yɛrɛ dama bɛ ka du ci ni ka du fara fɔn o kuma Sogɛli bɛna jɔn dɛmɛ ka jɔn to sɛbɛnnikɛla k'o jaabi ma dɔn nka kunnafoni kuncɛ la ko min kɔni jɛlen i ko tɔri tigɛ ko in Bizi Baza tora senna a Sogɛli Kokala Mayiga ale min ye premier ministre ye kalo tile 22 ale kɔni ye sɛbɛn dɔw bɔ M5 maa mun tun bɛ a kɛrɛfɛ primature la ka olu fana dɔmɔdɔ gɛn an ka nin ko in don ta sabula laban a ko a bɛ ɲagamɛ n'i ma ɲuman kɛ e jɔyɔrɔ o bɛ bila i la a kuma ci ale dɛ don o don gɛnni Amadu Konare ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'intérieur de Bamako nin ye sɛbɛnfura in bolo ko siɲɛ 900 ani siɲɛ 4 yɔrɔsɔ fulakɛ nin y'a ka sɛbɛn ye i bɔra ka kuma min fɔ Amadu Konare k'a dɔn a politique maa yɛrɛ de ye nin ye Amadu Konare k'a dɔn politique maa bi sɔn ani Suba ni Jinɛ ani Janfande ka jɛ ale ka jɔyɔrɔ sɔrɔ janko jamana in kɔnɔ diɲɛ laban maa dɔw bɛ yen baara foyi t'olu la bilen u ka sɔrɔ n'u ka fɛn bɛɛ ɲɛsinnen don politique ma n'o kɔ durula dun Amadu Konare k'a dɔn olu bɛ sigi yɔrɔ kelen wa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabini fanga in kɔni dara i k'a dɔn sɔrɔdasiw fɛ Amadu Konare k'a dɔn politique maaw u ka sanga banna pewu u nege bɔra Amadu Konare k'a dɔn maa t'u jate bilen u kɛn bɛ i ko fatɔ haraba i ko naji bɔnnen bɛ jakuma tɔnna u b'u da don fɛn bɛɛ la n'u y'a ye o ma marché u bɛ dɔwɛrɛ boloda n'u y'a ye o ma taa ɲɛ u bɛ dɔwɛrɛ boloda Amadu Konare politique maa de bi sɔn a muso n'a den k'a ta k'a di ma tuma na waasa ale ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a bi fɛn o fɛn f'i ye politique maa bi diɲɛ politique jate minɛ sa Alpha Kile la ka n'a bila bi la e ka politique maaw lajɛ bani et puis i ma u yɛrɛ dama ye n'i y'i ka du ci u yɛrɛ dama kama fu de don sabula u b'a fɔ ya cu sɔgɔma
sufɛ u bɛ ɲɔgɔn bolo tun Amadou Konare ne politiquement an bi doni minɛ ko bi sorasi minnu bi fanga na ninnu ye denmisɛn minnu ka kegu u kelen bɛ ka wele bila cɛkɔrɔba min ma n'o bi cɛkɔrɔba kuma f'u ye n'o ye premier ministre Amadou Konare k'a dɔn politiquement ka ɲɛsɔrɔ a bi gɛlɛya ka sababu kɛ u ye dabali bɛɛ tigɛ u ye mankan bɛɛ fɔ u ye nkalon bɛɛ lajɛlen tigɛ Amadou Konare u y'u pan k'u puruti a ma ɲɛ min kɔ dɔw kɔni bɛ olu fari fara olu kelen bɛ k'ala minɛ sa k'u da de yanni ala ka se ma Amadou Konare sɛbɛnnikɛla ko Mali tilali n'o de bɛ kɛ sababu ye olu ka jɔyɔrɔ sɔrɔ politiquement dɔ bɛ u b'o baara la kabini san 2012 a ko n'i ye jamana in da k'a lajɛ politiquement dɔw ka janfa barika bonyana a ma ɲɛ fɔ a dara kɛnɛ kan dɔw yɛrɛ sɔnna ni ka t'u tɛgɛ di jinɛ ma Mali yɛrɛ tilali la a ko min ɲɛ ka da f'i ye o faatulen kɔfɛ i k'a dɔn siya dɔw nana Mali yɛrɛ tilali kama politiquement caman de bi Bamakɔ ya walima dugubaw kɔnɔ minnu n'olu bɛ ayiwa kan kelen fɔ u bolo dinnen don ɲɔgɔn ma Amadou Konare jɛrɛjɛkulu dɔw bɛ yen n'o ye ba ɲumankɛ ye ONG somin gɛrɛ olu fana na minnu bi nafoloba de ta ka di i k'a dɔn politikimaw ma Amadou Konare kabini olu fana gɛnna olu ka wari tɛ sɔrɔ bilen sɛbɛnnikɛla ko tubabuw fana ka janfa o fana kun dɔnnen don olu fana tun bɛ wariba ta ka di a bɔ politikima caman ma an ka jamana kɔnɔ olu gɛnnen olu y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la olu ni yɔrɔ dɔgɔra olu fana ka nafolo o tɛ sɔrɔ bilen Amadou Konare kabini o kɔni kɛra politikima fiyefiyera an ka jamana kɔnɔ k'u dabali ban u kamana ganna a ko nka ni ɲinɛ n'u kɔ miniti kelen Amadou Konare u bɛ se diɲɛ fɛn bɛɛ la waati kɛra jamana in kuranko u ko payi kura dɛsɛlen don maliden kɔni n'an y'u su k'u dusu bɔ u bɛ sɔn ka tugu an kɔ walasa yɛlɛma ka kɛ Amadou Konare maliden dun y'a dɔn tigitigi kuranko gɛlɛya in bɛ yen u y'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen u dan tɛ ka sunɔgɔ u b'u sɛbɛ la olu ni politikimaw tɛ kelen ye u b'a ka dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ kuranko in bɛ ɲɛnabɔ cogo min Amadou Konare k'a dɔn u dɛsɛra o fana mankan na olu da dɔ bɛɛ a ko an bɛ don min na ko bi u bɛ dugawu kelen de kan k'a kɛ Amadou Konare k'a dɔn ayiwa jamana masakɛ a ka gouvernement de transition i k'a dɔn gouvernement bɛɛ lajɛlen ka wele olu ka se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ a n'a ciw da i ko nkɔyɔ Amadou Konare k'a sababu kɛ mun ye ninnu tɛna fanga tila u ni maa cɛ koyi sabula malidenw ye danaya ta ka di Asimu Goyita n'a jɛɲɔgɔnw kan ani Choguel Kokala Mayiga u b'a ka baara kɛ kɛcogo min na Mali b'a ka taa taabolo min na Amadou Konare maa si tun se ka da la dugukolo sanfɛ ko Mali bɛ se ka tubabuw gɛn k'an bɛ kalo kelen balo o kɔfɛ o tɛ MINUSMA maa ku di da la diɲɛ ko MINUSMA bi gɛn n'u mana an ziri fo Bamakɔ yan o m'o bɛɛ fɔ wa Amadou Konare o tuma anw b'an yɛrɛ o tuma anw ye lalɔmaw de ye fɛn kana k'i bolo anw ye lalɔma de ye nka fɛn min ye ɲuman ye i yɛrɛ kun ma i kan k'o dɔn dɛ politikima de bɛna se k'an bɔ bilen walima ka kuma fɔ an ye ale yɛrɛ kelen ka nafa kama ayi an kewuyara sa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ inter de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye an balimaw alisilamɛya baara maa ti sɛgɛn an na alisilamɛya baara ye bada ye sabula Subahana wa taala a y'o ɲini an fɛ san o san arajo jɛkafɔ ani a ka wajulikɛlaw ka taa fara min ye a balimakɛ Usaz Mualim Bare san o san sunkalo ni k'a yɛlɛmaya sufɛ fo ka taa fɔ dugu jɛra o tɛ kɛ a ka dɛmɛ kɔ o tɛ kɛ a ka labɛn kɔ min ye Usaz Mualim Bare a n'a baarakɛɲɔgɔnw ɲinan sunkalo min ye kura ye o farala kan sabula min ye wajulu dumanw tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔbaw ani diɲɛ dɔnnikɛbaw olu weleli k'u ɲininka diinɛ bunako kan min ye ayiwa alisilamɛya yɛrɛ gundo ye a caman bɛ da tɛgɛ ɲinan sunkalo la n balimakɛ n balimamuso i seko ye fɛn min ye o kɛ Mualim a n'a ka kalandenw ye inshallahu ala b'i baraji sabula diinɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye min ye arajo ye se min b'ale o de ye diinɛ lasili ye nka kuran sarali min ye ji ka taa se kalandenw ladonni ma o bɛ alisilamɛw bolo ni maa min b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ i bɛ wuli ka na arajo jɛgɛfɔ la min ye Mualim ye Bare ni n'ale ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ban dɛmɛ a sera ni ye jɛgɛfɔ baarakɛla min ye a don bolo i ka Mualim wele k'a fɔ dɛmɛ y'a bila ka taa n'i t'a fɛ maa yɛrɛ ka bɔ i ta kalama weleli kɛ u bɛ wuli ka taa minɛna f'i sigiyɔrɔ la 20 24 76 29 66 80 65 94 76 42 89 22 ala ka sunkalo a latigɛ ko ɲuman da ni silamɛw ma salamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu
Amadou Kunare mbala chugo be di karamɔgɔ da b'a tungura kunnafoni sɛbɛn l'indicateur du renouveau Seku Kamara ni y'a ka sɛbɛn ye Seku ko a bɛɛ n'a ta ni jamana ma dɛmɛ don i k'a dɔn jamana garibali maaw ma i k'a dɔn k'a fɔ misiba n'a den totɔ don kungo rɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ dugukolo ko a bilama i k'a dɔn kuranko ma ɲɛbɔ n'u ma dugukolo ko in yɛrɛ fana ɲɛɲini i k'a dɔn a ko a kɛn bɛ gozole ye min bɛ tali kɛ senima kɛ min ye o bɛ taa kɛnɛjɛni nɔjɛ o bɛ taa manzima turu o rɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ hali sɛ ti wuli ka bɔ a fa kan sɛbɛnnikɛla ko a bɛ san damadɔ bɔ min ye ɲamana n'i y'a ko fɔ i bɛ baganbari yɔrɔba dɔ bɛ yen n'o ye garibali ye nka ko an bɛ don min na i ko bi bagantigi minnu ni baganjura minnu bɛ yen karamɔgɔ daba tunkara ko dabu ye ko sunɔgɔ t'u yɛrɛ sabula k'u ni setigi belebeleba dɔ karilen don ɲɔgɔn na min jɔ ko binda janɛ simega n'i ye binda simega ko fɔ dugukolo ko la i k'a dɔn a ka gɛlɛ tile ka bɔ ka bi i k'a dɔn ni i ma mankan dɔ mɛn dugukolo ko la yɔrɔ dɔ la wa min yɛrɛ la a ka maa dɔw ko bi fɔ a la binda yɛrɛ don ka binda yɛrɛ tɛ an ma sɔrɔ ka kɛ ala ye k'a dɔn nka kuma caman i bɛ ale cogoya mɛn dugukolo ko kumaw la sigida caman yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ i ko bi min kuma fɔ n bɛ o de ye k'a fɔ i k'a dɔn awa baganjuraw ni sugu maa ɲɛmaa dɔw tun bɛ kunnafonidilaw ɲɛmɛ nin gari in na minnu na u y'a yira k'a fɔ ni jamana ma wuli ka jɔ kɛ olu kɔni labɛnnen don bi ka diɲɛ ko kurukara bɛɛ kɛ walasa u ka garibali a ka to u ta tigiya la i n'a fɔ sariyaw b'a yira olu bolo cogo min na sɛbɛnnikɛla ka fɔ la min bɛ ni hakili b'a la a bɛ waati damadɔ bɔ maa dɔw taara suuru sugujɔlaw kan k'u b'a dɛmɛ dasi fo ka maa dɔw da joli la olu taara n'olu ye lopitali so i k'a dɔn jamana faamaw taara minnu yɛrɛ lajɛ sɛbɛnnikɛla ko o kuma fɔra ka ko da ye to kɛ wa min ye tile fila in na tuguni ko maa minnu bɛ yen n'u b'u wele lubaru n'u ye kamalenguso kɔlenba minnu bɛ yen o maa 30 kɔ k'olu kɔni taara suuru sugu maaw kan ko kura tuguni karamɔgɔ daba tunkara min bɛ se ka min da o y'o ta min bɛ se ka min dasi ko o y'o dasi sɛbɛnnikɛla ko maga kunfɔlɔ kɛra maa minnu ɲɛna kabi olu ye ninnu natɔ ye karamɔgɔ daba tunkara dɔw y'u pan u ka misiw kunna cala ni fugulabilentigi ma maa min tasuma ma maa min fa n'i y'a fugulabilentigi ye a i ti jɔ dɛ Amadou Konare n b'a fɛ ka kuma kelen de f'i ye k'o faamu n di binda janɛ dɛmɛ n tɛ misi feerelaw dɛmɛ n bi deli ka nin fɔ n mɛnna duguba kɔnɔ walima ne mɛnna nin yɔrɔ in na ne fa tun bɛ baara kɛ yan mɔkɛ tun bɛ baara kɛ anw ka ayiwa atelier tun bɛ yan walima anw ka ne fa ni mɔkɛ tun bɛ menuisier kɛ yan n yɛrɛ nana kɛ Sadio le bɛ yɔrɔ la u bɛna yɔrɔ minɛ na o tɛ yɔrɔ kɛ maa ta ye dɛ. Là, il faut être c'est-à-dire qu'il faut que les gens comprennent. I ka cɛkɔrɔba bɛɛ kisi da guani dɔ kɔrɔ. A ye san 40 kɛ a b'a dahirimɛ ɲini yɔrɔ. E yɛrɛ nana ka baara daminɛ i ye menuisier i ye mécanicien i ye bololabaarakɛla c'est-à-dire du n'importe quoi. Amadou kɔnɔ o ti yɔrɔ k'i ta ye. I fa mɛnna yɔrɔ la e yɛrɛ mɛnna yɔrɔ la taa sɛbɛn ɲini. E fa ye yɔrɔ in sɔrɔ cogo di? Taa sɛbɛn ɲini dɛ. N'i ma sɛbɛn ɲini don dɔ la sɛbɛntigi bɛna k'i gɛn ka wulu su i nɔfɛ hali sɛ tɛ bɔ a fa kan. Nin ye tiɲɛ ye. C'est ça aussi. Dɔ fana bɛ yen sɛbɛn b'i bolo kabi san ba yirika sɛbɛn jɛlen jamana ka sɛbɛn maa wɛrɛ fana nana setigiba dɔ nana ni sɛbɛn dɔ fana ye a binni kan a dɔw fana bɛ ten o binni kan dɛ wa a ko bɛ ten dɛ o kɔni n'o de don o fɔ ka di o binkɛri kan nka n sigilen don yɔrɔ la aw y'a san 40 papiye t'i bolo e ma t'i ko fɔ i ta tɛ dɛ wa bilama min ka ca jango kiritigɛ sow la dɔ bɛ na ni sɛbɛn dɔ ye san ba yirika dugukolo ko sɛbɛn faamaw bɛɛ y'a signé k'a d'a ma minnu ɲɛsinnen dugukolo ko ma dɔ bɛ pan cala ye k'o ye daba jɔani ye o fana bɛ na ni sɛbɛn wɛrɛ ye an bɛ n'o kan o kɔni ye binkali de ye o ye setigiya de ye ça c'est pas normal dɔw ka dugukolo bɛ tila ka minɛ o tɛ ɲɛ wa o de fana ka ca o man ɲi wa a ta ɲɛɲini n'o tɛ a ko gan mɛn sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ baganjuraw ko ninnu kɔni maa kɔlenbaw n'o ye lubaruw ye kab'u nana suuru olu tu la u nana bɛɛ ko yangadi yen ye maaw y'u yɛrɛ ta dɔw ye kogo ta dɔw panna misiw kunna u taara ka misiw to wa fila bɛ taa k'a ka misi to yɔrɔ o yɔrɔ o gannen don o sɛbɛnkɔrɔ gan o gan dɛrɛ o bilenna ye den sɛbɛnnikɛla ko u nana ka na bɛlɛw to ka cɛncɛnw to ka na ni manevuru caman ye dingɛw soni karamɔgɔ daba tunkara i k'a dɔn n'i y'a mɛn k'a ta ye yɔrɔ ye dɛ a ma koli de ni ma hakili jigin Moribabugu u b'a hali sufɛ u b'a jɔ ka taa
Moribabukaw delila ka bɔ ko u bɛ taa sira da agence Semeka ka maaw ɲɛ olu jɔlen bɛ ka Kulikoro sira in minɛ dɛ u ye mansinba bila ka yɛlɛ kulu la sira kelen min bɛ yɛlɛ kulu la dɛ ka yiribaw bi maaw ɲɛ maaw yɛlɛ yɔrɔ tɛ yen ka se ka taa tile ka yɔrɔ jɔ k'a ban ta tile kelen olu jɔlen bɛ gidɔrɔn da la sɛbɛnnikɛla ko n'u ma ɲa i k'a dɔn garabali maaw ma faamaw yɛrɛ ka wuli ko nin min daminalen ko Binda ko a ta ye yɔrɔ ye sugu maaw fana ko sɛbɛn bɛɛ lajɛlen b'olu bolo min b'a jira olu ta ye yɔrɔ ye jɔnni kelen ta ye tiɲɛ ye a k'a ka jamana faamaw minnu ɲɛsinnen bɛ dugukolo ko ma hali ni y'a sɔrɔ ɲaamiba b'o fana la sabula wa préfecture ka baara walima domaine ka baara o fana gɔnlen don bi maa ni jamana ɲɛmaaw ma lajɛ dugukolo ko bɛna k'a ta goya wɛrɛ ye min fana bɛna dɔ fara an ka sabara dondaw kan tuguni kunnafoni filɛ an ye min bɔ indicateur kɔnɔ a ka bidon boli la Emmanuel Konare ne n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don Hawa Seydou Traoré an denmuso nin y'a ka Gafu ko mun min ye Imam Mohamud Diko i k'a dɔn Dankɔrɔba a ye kule k'a bɔ kabini Algérie sabula a kumana Ibrahim Boubacar Keita binba o don M5 RP i k'a dɔn k'a jidi k'a kolo gɛlɛya o tigi min ye Imam Diko ye i k'a dɔn maa kalanni maa lakodɔnni Amadou Konare i k'a dɔn o n'a ta bɛɛ i k'a dɔn kuma bana mininenw ani kuma cɛjugu caman fana b'a nɔfɛ jango politiki ani jamana ɲɛmaaw la Badalabugukaw ka alimami a tununa Amadou Konare k'a dɔn a bɛ waati jan bɔ nka min kɔni ye Algérie jamana ye a dɔnna k'a bɛ yen caman y'i ta fɔ dɔw ko farigan don dɔw yɛrɛ ko a ti ko ala kana jamana kɔnɔ faamaw sigilen don k'a makɔnɔ Amadou Konare k'a dɔn kunnasiri tun bɛ mɔɔw la tile fila in na a yɛrɛ ye kunnafoni di kɛ video kunkurunin a y'a jira k'a fɔ min ye a mɛngu ye Amadou Konare ale kun dalen bɛ de ye misiriba dɔ dayɛlɛli la o baaraw kun sumayara nka an bɛ donni min na ko bi o baara kɛra kunungo walima kunasini o fana k'i bɔ yen farigan fana kun b'a la a kumara k'i ni hinɛ ni ka furaw kɛ an bɛ donni min na ko bi kɔni a bɛ Ala sɛbɛkɔrɔ tanu furakɛli o nɔgɔyara a ni segira minɛn kɔnɔ wa foli ani tanuni a n'o kɛ ka ɲɛsin jamana den bɛɛ ma minnu y'a sama dugawu la minnu yɛrɛ ye ko kɛ minnu kɔni bɛ n'u hakili b'a la fɛn o fɛn n'o ye wulikajɔ kɛ jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan ka ɲɛsin ale Imam Diko ma a ka foli ni tanni bɛɛ o tuma a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ni Ala jɛnna n'a ye ale bɛ labɛn na sa ka jamana sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko kuma ye nin ye Imam Diko ye video kunkurunin min kɛ o ye nin ye nka sɛbɛnnikɛla n'o ye Gafure Hawa Haidara ka fɔ ye a ko n'i ye nin ko ninnu da k'a lajɛ Imam Diko yɛrɛ de ka taali Algérie o ni ayiwa Bamandiw fana ka taali de nana bɛn Algérie jamana na a ko kɔlɔlɔ barika bonyana kosɛbɛ sabula jamana ɲɛmaaw olu ma nisɔndiya n'a ye fiyewu olu ko i k'a dɔn i se ka jamanaden wele walima minnu kɛlen bɛ ka marifa ta jamana kama k'a fɔ e n'olu bi kuma i m'i sara jamana ɲɛmaaw la i m'u bɔ a kalama a ko o de nana kɛ gɛlɛyaba ye Algérie ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ fo ayiwa min ye lasigidenw ye olu bɛɛ lajɛlen kun welela ka taa kangari da kɛ hali n'o y'a sɔrɔ bi mankan in kɔni ma a bɛ se k'a fɔ ayiwa saji kɛra fura ye min kɔni jɛlen don bɛnkan kuma minnu ani bɛnkan sɛbɛn minnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra Algérie o sɛbɛnw bɛɛ burula Mali faamaw fɛ i k'a dɔn o kuma tɛ halala ye bilen o bɛɛ lajɛlen binna pewu sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla maa min sababu la o de kɔni kɛra sababu ye jamanaden caman ka kuma dɔw ko alimami n'a nana u bɛ sɔn k'a minɛ dɔw ko a ti minɛ a ko yɛrɛ kɛra sababu ye jɛrɛjɛkulu min b'a kanuna olu kun ye wuli ka jɔ kɛ ka tabale gosi u ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka jateminɛ kɛ sabula u jɔrɔlen don ko ni ko min bɛ senna jamana in kɔnɔ n'u ka alimami nana yalima camancɛ fanga n'a minɛ wa yalima u t'a minɛ o de la semasi mɔɔw ko u ka fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn k'u sigi ni fɛn bɛɛ ye n'a kɛra k'a fɔ hali minɛni ko bɛ k'a la walima ko wɛrɛ bɛ kɛ o tuma u bɛ se min na n'o wuli ka jɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko yalima an na se o bɛɛ ma wa ɲininkali tun bɛ bɛn min kɔni jɛlen don Imam kɔni y'a jira k'a fɔ tile fila in na a bɛ tu faso la Mamudu Diko i k'a dɔn min kɔni ye wulikajɔw ni jateminɛ ye foyi t'i dɔn fo a kana yalima gɛlɛya in a bɛ senna walima gɛlɛya tɛ wa n'a kɛra nafa ye jamana kɔnɔ o na dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ de b'a tungura n'an tɛgɛ don ko kura tun i tɛ jɔ an ka te min o bɛ bɛn de b'a tungura hali bɛ fɛn min na o tɔ bɛɛ bala cogo bɛ di ko kura
Amadou Konare ne membolo karika do ado mi boni sebe mi nu kama Azalai Express odo Abdurrahman Baba Kuyate sega ni babi ni ya ka sebenye ika don nyuma keba ika don ani nyuma donba nunu bela jele alaka maye ziara san 2023 mi nye marakala kawve segu marakala du keme duru olu fle ka hina soro ani makari ni bonya ala ni Ablaye Karambiri sababu Ablaye Karambiri chakeda mi nuka ma eka grupa Ablaye Karambiri ale di o nyama bay juma temeni ka duguje eka do aywa sibiri la eka do yu duni kata ziara bake mi nye marakala dugu ye sabula wulu dugu modugu do seguni marakala che eka do jamana kili sebani kala ko du keme duru minu ngoni mago bi balo ani makama ni hinana nunu bela jele yo soro ala ni eka do Ablaye Karambiri sababula sigi ziara in ndabakun ye min e k'a dɔn gɛrɛ ɲɔgɔn na min ye dugawu ani hinɛ e k'a dɔn k'o ta ka min ye banbatɔ sɛgɛrɛ minnu balolen bɛ ɲinama k'olu fana kɔ olu bɛ se ka dɛmɛ se tɛ minnu ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin bonya in ye PDG entreprise BTP secteur industriel et AK groupe Ablaye Karambiri e k'a dɔn ni dugawu do tɛmɛnen kɔfɛ a ye ɲuman ta ni ka balimaw ni sinjiw sɛgɛrɛ i ni maa o maa tozojuru ni barajuru bɛ dugu kelen na i n'o ye fa kelen ba kelen ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ye ayiwa malo bɔrɛ ye ani tulu bidɔn litiri 5 du 400 o taara ka di olu ma du 100 olu bɛɛ lajɛlen kun ye ayiwa sɔrɔdasi minnu fatura kɛlɛyɔrɔ la olu ka denbaya ye ma du 500 a ko min ye marakalakaw fɛ yen i k'a dɔn ekɔliso min n'u k'a ma ni ekɔliso min don a dalen bɛ se danbɛlɛ la i k'a dɔn ayiwa chateau d'eau n'o ye jibodoba ye o fana taara ka di olu ma a k'i k'a dɔn ɲuman in kɔni warakata la k'a sababu kɛ min ye ayiwa dekabu ni mairie lɔkɔliden zɔnmaw ka taa se lɔkɔlikaramɔgɔw ma lɔkɔliden fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ in na nin bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ayiwa min kɔni ye fɛn in dibaa ye u bɛɛ lajɛlen y'a ɲini ka ye kɛnɛ kan min bɛ se ka to u bɛ tanu ta k'a sɛgɛrɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ma da u ma koyi sabula bagantigi minnu bɛ yen PDG groupe EK a ye chateau d'eau fana jɔ ye baganw bɛ se ka min cogo min lafiya la k'a sɔrɔ u ma mɔɔw degun baganw yɛrɛ ma degun o bannen kɔfɛ i k'a dɔn Jabaramugu o ye marakala sigi da dɔ ye u labanna k'u kun da yen kan u y'a sɔrɔ musow fana olu kelen bɛ ka yenfa tɛp olu tun bɛ min nɔfɛ o fana dɔnnen don sabula musow ni gɛlɛya misɛnnin minnu kun bɛ ɲɔgɔn na wulikajɔ senfɛ a nana i bolo dɔw fana ka k'o dilan min ye ayiwa conférence ye ani ayiwa waajuli i k'a dɔn ani ɲɔgɔn bɛ o nana kɛ sabula min ye Ansarudine i k'a dɔn an denkɛ Sɛki Badara Alu Hayidara ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ye waajuli ni kuranɛ kalan kɛ ka dugawu donda ni ka ɲɛsin marakala n'a lamini ani fure minnu bɛ yen o de la min ye PDG ye Ablaye Karambiri a y'a jira k'a fɔ nin fɛn minnu kelen filɛ ale fɛ i k'a dɔn nin ye wajibi de ye sabula ale ye nin da tiɲɛ ye min ye Kalifa Karambiri ye i k'a dɔn o ka hadamadenya bɛɛ lajɛlen kɛra ɲuman kɛli de ye o tuma ale ka nin kɛ i k'a dɔn laadadu ka kabila la a tɛna danni fana ma sabula fɛn o fɛn n'o bɛ se ka ta ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin marakalakaw ma ale n'o kɛ i k'a dɔn jɔnwala nin kɔni nin bɛ hakilijigin kɛ ka ɲɛsin marakalaka den min bɛ yen ni sebabu ye ni nin ɲɔgɔn na an sigilen don k'u kɔnɔ i n'a fɔ Sera Seyidu Mamadu Igɔrɔ Jara ka taa se Ruwa 12 ma i k'a dɔn an sigilen don k'u kɔnɔ nin ɲɔgɔn na kɛwale la k'a kɛ u faso la i n'a fɔ Ablaye Karambiri y'a kɛ cogo min o de bɛ kɛ sababu ye min b'a to sigida a bɛ yiriwa ni k'a ɲɛtaa sabati Ala k'a sara nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Azalai Express kɔnɔ Abdurrahman Baba Kuyate ale ka sɛbɛn don karamɔgɔ da b'a tun kɔnɔ a su sɛmɛna kuma bɛ dɔ bɔ su la kunnafoni sɛbɛn le focus min ye o Bakel nin y'a ka sɛbɛn ye a ko n'i k'a dɔn ni dɛmɛ ma don min ye tabakotokaw ma min ye tabakoto
yo uga sanu bo baba manda ku be nyini nga kla wonna nyaga ku ma de sebeni gela ko ako minye ka do dugujugoro sanu bo chake da belebele ba mimbe nu ko amako awa mini de segala mining corporation nwango amako semeko kramo da batungura tabako toka ufeye akwa chake la ka shiti sunani nye fly blene sabula minye nyema uye ubala ka do duguma mo poche ni mu joli mi sababu ke ka do hake dafa baliyai semeni gala ko ni ye ka do ni sanu boy ro inkofo abe chageda minga buluka nangwa ma societe semigala mining corporation semeko ikado ani kenyeba ire duguche tlota ani duru ako akacha sanja manye kramo de batungara minye ikado gole yakseble de be chagela uka sabula chage bunda ni yuka soro wera laje ibaye ka fo uka soro la kemesara la biwulovla ani duru olu koni ikado mao ma be no ye chagela ba fe ikado kemesara dala ma biwlo blani duru ba fe ka olu bolo bo chala ninga olu bla ikado bolo fe sebeni kera ko no kera olu bi balo chogodi chamambe u ba fe ko olu fana gwenga bo barala umami umabo aw ye mo gwenga bo barala te fu nyedo aw kan mbara ngo hake maduma umabla mena nyuma ngono yala olu dairi mebi na ke chogodi de ikado ufana ngo utefo udajolima ode kele do sama sama li baibi me na ikado nga fo pusher wulle do sanu de ju sebeni kala ko ako abekalo chama mo mamunu be nu ku bolu bolu bo barala uni hage mu meka ke uteka soro munu yere be nu kan asara ka sara lonembe kirita donya boya nyeti soro kola o ma minye kado sama samali afara buyan do ko sebe ako ni ye kado chakeda inkofo abikado kabisa 2018 chakeda me nu kwa mako aindo for mining sagala mining ikado nga fo uye ukabolo fara de bora ola wa minye sanu boro belebele ba fla de be ubolo kelembe o koni be nyana fugala ka ufe o fla fana be o be dugu jukoro ikado tabakoto ka ufe ade segala o ma sebeni kala ko minye ikado na fulu dasile de be soro ni nyoro nununa na mamunu be no luye afarikolo la bara na bara kule keba uye kala mo de ba tungura olu de be kolobo la obolo ba fo ko yatime oni falato sebeni kala ko obise ka son chodi ma ube bara la awbolo aw bala ka sanu dashiga bo dugu jukoro ikado ka dashi mobili bawlo ka nafulo basoro ana o munu ma bara la olu kele do no lutna nyinga garbu ndiga ni tasa o ma o farango ka tebe se chagela o farala nywanga sendika jekulu ninga taikado chageda o kuma nywanya ma bakile ani ma keme duru olu ko ni ne kado be chake yorola o kuma ka ye ka fo olu ka hake chongo ne do o ku ti jenai o ma uni sendika ma sigi chugo o ba fo ku bolu damu ko lu baba olu ko ikado nga fo demi me na bangena sangese duguma ikado ma pre okuna otifamo la kula o kama olu ye barakela la fasa foka foka tuti o kuma una na to kesa be make fola fo nu ye tamani ni sogoya ni fe bela jele buluda ka to yere kesa u ka sanu boro ba mi no be dugu jugoro ne boda fla de bola u ye jamat la fly do kata boda kelemine nyene mboji yoro kata ye fana mine akotema doni kuye ulaba na sa u ye sorda finitigila ka u de blakata olu kata poke jamala ninga jama awaja kuta gwe o kuma ku ba fe o de kofesa kana mau gwe bara la ikado ni hake manga o kuma sendika jekulu ni chagela ko ti jena bi otinye wele de blale do minye jamana nyema ni ministry so munu nyesini men ngoma nu ma wuli ku jo tabakoto ikado nga foko wasanu tigu ku nyena tlam ka hake ula sanu mana do mateme ezra kapsana sigatola amana ko na de wati na ka wati ma se bita amba blaya ikado andinge minye badaraye usman madan sherif aidara dinge jekulu minzigira fe minye anga be mayala adaba kunye farafina nazara la american jamana jense nani jamana de bela jele ka famiyali soro hadamadenya kulu kelenye islameya ikado imana ke